Sirantolantako kunkan farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba min tɔgɔ CHAN championnat d'Afrique des nations ko don o san wɛrɛ 2015 éliminatoire ta ko filanan laban hukumu kɔnɔ Mali ni Mauritanie ye filani bin kɛ kunu kari décembre kalo tile 19 san 2024 na Bamakɔ. Sima Sesila kanankolo fan fila bɛ fɛ o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye. O kɔrɔ b'a yira ko Mali tɛna ye CHAN san wɛrɛ 2015 kɛnɛ kan Mali éliminera. N'i b'a dɔn ko tagali la karijan tɛmɛnen décembre kalo tile 12 Mauritanikaw fɛ yen Mauritanie ye se sɔrɔ cilo kelen Mali kan kanankolo. Ɲɔgɔndan fila faralen ɲɔgɔn kan Mauritanie kuru 4 Mali kuru 1. Degeli karamɔgɔ Bayiba n'a ka cɛden kɔni ma se ka Mauritanie ta ɲɔgɔn kɛ u yɛrɛw fɛ yan so ka sebaya ta. Hali n'a y'a sɔrɔ u tun ye jigisigi kumaw fɔ ɲɔgɔndan tagali kuncɛlen Mali na CHAN wɛrɛ makɔnɔ. Ka kɔn Mali ni Mauritanie ka ɲɔgɔndan ɲɛ kunu kari sibiri tɛmɛnen Burkina Faso y'a ka CHAN sɛbɛn sɔrɔ n'an ko a qualifiera. O kɛra Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ Bamakɔ stade du 26 mars la. Burkina Faso ye se sɔrɔ tiro but la cilo 4 Côte d'Ivoire cilo 2. Waati kofɔlen banna ka sɔrɔ Burkina Faso ka cilo 2 bɛ yen. Tagali la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen se tun kɛra Côte d'Ivoire ta ye cilo 2 kanankolo Burkina Faso. Juma tɛmɛnen Bamako yan halisa CHAN éliminatoire ninnu hukumu kɔnɔ Niger ni Togo ye filani bin kɛ Sima Sesila kanankolo fan fila bɛ fɛ. O jaabi ye Niger la qualifié CHAN nata kɛnɛ kan. Ka da kan tagali la jamana ninnu fila ye filani bin de kɛ Togokaw fɛ cilo kelen fan fila bɛ fɛ Sima Sesila. Senegal ale bɛna nin yɔrɔ ta CHAN nata kɛnɛ kan ka da kan a ye se sɔrɔ kosɛbɛ cilo 3 Liberia kan kanankolo. O ye éliminatoire ninnu ta ko filanan kɛnɛ de ye. Tagali la filani bin de kɛra cilo kelen fan fila bɛ fɛ. O kɔrɔ b'a yira ko Senegal qualifiera. CHAN hakilina jiginna farafinagun sirantolanta ɲɔgɔndanba don min bɛ farafina sirantolantana sodenw kofɔ minnu bɛ ntolantan farafina championnat kɔnɔna na san wɛrɛ 2015 ta o bɛ tan jamana saba la ɲɔgɔn fɛ Tanzanie, Uganda ani Kenya. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Traoré kala seli don.